Aw ɲɛ bɛ ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolonɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i bɛ ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u bɛ so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u bɛ o fɛnɛ ni ka o kɛ e de bɛ station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u bɛ station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Bi an bɛ sibiri la décembre kalo tile 7 san 2024 aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u bɛ foli n'u ka da u ka wagati cogoya kan aw bisimila bi an ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la an bɛ taa Gawo région kɔnɔna la a bɛ taa denbaya 120 bɔɲanko minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sabu kɔni kɛ ni dekun ni lakanabaliya olu kɔni ye Gawo région kɔnɔna la dɛmɛ kɔni taara ka ɲɛsin olu ma alamisadon tɛmɛnen décembre kalo tile 5 san 2024 dɛmɛ minnu kɔni bɛ tali kɛ balofɛnw na ni o dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ a la ni baganmisɛnninw b'a la ni o bɛ tali kɛ fɛn min ye camion fo ka taa se sɛw olu ma ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ nakɔ kɔnɔ baarafɛnw ma ani ka dɔn k'a fɔ bagan mara kɔni o minɛnw ma o kɔfɛ fɛn min ye dumunifɛnw fana dɛmɛ kɔni cɛman taara ka ɲɛsin o kɔni ma dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min ye redam yɛrɛ de kɔni fɛ walasa ka se ka ni mako fɔlen dɛmɛ ka bɔ dekun olu kɔnɔna la. Seko ni dɔnko bina ko ka an ka jamana kɔnɔ le petit prince du Coran ni bɛɛ bɛ ale dɔn ni Sidiki Jabate ye ale kɔni ka concert bolodalen don ka février kalo tile 8 nata ma kɔnɔ san 2025 parika olu fɛ yen nɔ a bɛna kɛ fɛn min défense arena yɛrɛ o kɔnɔna la. Amita masina ka olu fe no kunnafoniya carina ka sangani kunungo jumadon ye décembre kalo tile 6 ko ka sangani tarata tɛmɛnen ni o bɛna décembre kalo tile 3 kɔni ma fɛn min ye sɛnɛkɛla dɔ ni ale kɔni tun bɛ a ka foro kɔnɔna la wagati min na ko maa marifatigi bunatigɛbali dɔw kɔnɔna ka o cɛlaka in kɔni jaso ka taga ni a ye min yɛrɛ kɔni kɛla masina marabolo min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko lafiya la bɔɲanko la. Kasangani sereyaw ka ɲɛfɔli u ye a yira k'a fɔ k'u ye sɛnɛkɛla min kɔni minɛ ka taga ni a ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye lafiyala marabolo kɔnɔna la fɛn min ye foro hectare caman de kɔni bɛ a tɔgɔ la wa sereyaw ye a yira k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔni na maa minɛw yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ u ka marabolo o kɔnɔna la ka wele bila ka taa marabolo ɲɛmɔgɔw ma u ka se ka lakana kɔni ka o sabati kosɛbɛ cogoya min na walasa ka se ka u don maa ŋaniya jugu olu kalo dibi la. Femini a bɛ fɔ ma ko cannabis o kilogramme 26 bɔɲanko an ka jamana lakana tigilamɔgɔw kɔni ye u tɛgɛ kɛ o de kɔni na min yɛrɛ wari kasabi kun bɛ taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyɔn 100 caman bɔɲanko la o de kɔni minɛ la i ka dɔn k'a fɔ réseau dɔw kɔnɔna ni o ye maakulu dɔw ye minnu ka baara kɔni ye fɛn min ɲɛnaminimafɛn kɔni koɲɛw ye an ka jamana kɔnɔna la u kɔni tɛgɛ kɛra u la an ka jamana faba marabolo min na o de kɔni ye falajɛ o ye. Amita kɔkan kibaru la ngamɛ to ayesi kɔnɔna la amita Burkina Faso jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ka sanga ni kunungo juma ye ni o bɛnna décembre kalo tile 6 ma san 2024 a kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min ye a ka ministre ɲɛma ni o ye premier ministre o ni a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen kɔni olu ka baara olu kɔni banna fɛn min ka dɔn k'a fɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la min yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ministre ɲɛma kɔni wulila ka bɔ yen a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fana kɔni tagara. Janvier kalo nata san 2025 Disney Channel ale chaîne kɔni bɛna datugu pewu min yɛrɛ kɔni na ni ye Disney Channel fɔ maa minnu bangela l'an 2000 kɔnɔna olu la olu bɛ a dɔn kosɛbɛ ka da kan Canal Plus chaîne dɔw kɔni don minnu maaw ye a lajɛ u ka denmisɛnninya olu kɔnɔna la ka caya a kunnafoniya kɔni cɛrila k'a fɔ ko Disney Channel chaîne yɛrɛ kɔni bɛna datugu kun caman kɔni fɔra a la nka a programme o ni jɛmukan minnu bɛ tɛmɛ a sanfɛ olu n'a sɔrɔ Disney Plus o kɔni kɔnɔna la.
mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni dama-dama de bi dɔgɔkun furancɛ o daminɛ la an b'a fɔ ala ka dɔgɔkun furancɛ kɔni tɛmɛ ko ɲuman di a ma aw kan bɛ tɛnɛ ni ala ma basi kɛ ni aw la k'an ka jamana basigi ala k'an si jɔ ko ma kɔnɔ